Colonel Souleymane Dembélé ka fola Mali boli G5 kulu kono k'a tɛ fosi tiɲɛ Mali soldasiw ka baarakɛlaw na. G5 ni yɛrɛ u ka dɛmɛba tun t'anw ye koyi. Hali u bɛ dɛmɛ mun kɛ G5 jamanaw ka sɔrɔdasiw ye kɔsa in na u tun tɛ k'o dɛmɛ k'anw ye tun. U tɛ carburant d'an ma. U G5 tun kan k'i jɔ ni sɔrɔdasiw ka balo ye u tɛ balo d'an ma. Donc u kan ka fɛn caman kɛ u tun t'o kɛ Mali ye. Donc an yɛrɛ de tun jɔlen don n'anw ta ye. Donc kun jumɛn b'o la. Donc hali n'u bɔra sisan force wɛrɛ tɛ yen ko mun nana an dɛmɛ anw de ka force don. G5 ka force wɛrɛ tɛ Mali territoire kɔnɔ. An bɔra G5 la a kɔlɔlɔ yɛrɛ t'an kan. An ka faamu fana k'a fɔ an bɛ wo mun kɔnɔ bi mɔgɔ si tɛna se k'an bɔ a wo kɔnɔ. An yɛrɛ de b'an yɛrɛ bɔ a wo kɔnɔ. Ni o ye Colonel Souleymane Dembélé ka hakilina ye lakara jateminɛkɛlaw fɛ Mali ka bɔli k'a kɔlɔlɔ tan tɛ. Ali Tunkara. Tɔn dɔw bɛ G5 kɔnɔna la tɔn minnu bɛ kɛ sababu fana ye ka kalansen lase Mali finitigi ni hali a kiiritigɛlaw ma. Fana kɔfɛ n'i ye G5 ka kunnafoni bulon jateminɛ G5 kɛra sababu ye kunnafoni bɛ tɛmɛ kosɛbɛ jamana 5 ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ni Niger ni Burkina Faso ni jamana 3 in ka kunnafoni tilaw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔsiya ta fana ka se ka dankari ma jugu la ni bɔra nin tɔn in na ta a bɛ kɛ sababu ye ka o bɛnkan ninnu ka olu bɛ fanga bɔ o bɛnkan ninnu bɛɛ la misaliya la sisan Mali mana dadi kɛ jatigɛwalikɛlaw la cogo cogo tawulini fo mɛnaka fan fɛ n'u taar'u yɛrɛ sɔrɔ Niger ni bɛnkan tɛ Mali ni Niger cɛ ka se ka u kunbɛn dantew ni ɲɔgɔn cɛ a na kɛ sababu ye ka Mali marabagaw ka baara ka fini don a la o tila i b'a ye k'a fɔ ko a boli sababu min nana n'a ye n'i y'u ta G5 bɛnkanw fɛ i b'a ye k'a fɔ ko Mali jɔ b'a la nka i jɔ bɛ kɛ ko dɔ la n'i bɔra la a nafa ka dɔgɔ i kan nka a boli kɔlɔlɔ o de ka bon siɲɛ 100 ka tɛmɛ a toli kan. Mali bɔli G5 kulu kɔnɔ Ali Tunkara y'a jira k'a fɔ ko jamana marabagaw kan k'u ɲɛsin teriya la Mali kɛrɛfɛ jamanaw de ma nka k'a jigiya o kɔni ka dɔgɔ. O ye ka segin bɛnkanw ma ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ ka bɛnkan kuraw kɛ ani Burkina ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛnkan kuraw kɛ ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛnkan kuraw kɛ ani Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ walima bɛnkan minnu kun bɛ yen ka kɔn G5 ɲɛ ka ni kura dɔn olu la nka i b'a ye k'a fɔ ko n'i bɔra mɔgɔ ka tɔn kɔnɔ ka tila ka na o mɔgɔ kelen ma k'a fɔ ka bɛnkan kura wɛrɛ kɛ a tigi fari nafa kosɛbɛ nka jigiya min don a jigiya in ka fɛgɛ. Mariam Kuyate ka laseli do Bamako, VOA Bambara.